Est-ce que vous avez donné un coup à quel allez nous donner? Et quel est ton état? À quatre quel? Avez une mission d'amener mani nous connaît. Une photo de. Ateka son à l'abla. Tout un clé fleur, mais allez poni. À quatre. Et puis, ne m'a donné la main fini n'a couleur. La fille a recoulé une photo de ma famille. Tenez enquête que et mon fo. Pour boire doit être en béton. C'est mon demain. Elle va doigt. Ne le tenez donc. Oh mais il faut que pour qu'il décide la mission fini là. Ma décès. Walma, il y a bolé nous d'une faire. Il jara vidala. Afonyenaki. Moi n'a pas choco dans le. Il y a été c'est dans le bord de Fonyana, même au replala. Il est plein de mission fini, il est jarabiola. Ne m'en fiez. Et moi ne blâme mission n'a connu ma quête. Il jarabira nari. O te barengono. Nyapam. Tu te rappelles? Non. Ne ta famille. Mais abikono mundo. Ote. Allô? Oye plan B activé. Parce que Joker que le n'aura dit tard. Aga nous flash to you know. Ah oui. Ote sera que ça fatin. Et la barangene maso. On est au barangene manouronso. Ça jamais. Tout sauf ça. Ne kɔni nana n taara n sigi ka n réfléchi n sɔnna i ka fɔta ma sabu ka d'a kan n tɛ fɛ ka malo i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten tɔ mais n t'a dɔn ka fɔ n tɛ cɛ dɔn fana dɛ depuis ala k'an da n ma deli ka don mɔgɔ gasi la wa n tɛ fɛ ka don mɔgɔ gasi la n bɛ hinɛ bɛɛ la n bɛ n balimaw dɛmɛ n bɛ mɔgɔw dɛmɛ n ka mɔgɔ dɛmɛ yɛrɛ kama fo n bolo kun bɛna ban sɔnni nka a ka di an ka kɛ cogo min na n bɛ se k'a kɛ ten tɔ fana ne kɔni nana Jumɛn ta Ça quoi fait? Ne join. I b'a dɔn. Ne b'a dɔn ninnu kuma in dɛ e ko ne b'a dɔn ne b'o dɔn cogo di mais kuma fɛ kɛ ne ko ninnu ye jɔn ye ninnu ye jɔn ye
mɔgɔ min ye ne bila baara la o de ka mɔgɔ ye ninnu ye. An b'i bila baara la kuma dɔ de kɛlen don k'i bila baara dɔ la o ye mun baara ye ne ka mission échoué la de. mission jumɛn ne kun bilala baara min na. e kun bɛ mission dɔ de la ne filɛ nin ye maa min ye video ci ne ma i ka video ne ka ne bila tile kelen tile fila ka pan ka nɔrɔ i la tan nɔ o tigilamɔgɔ de ye min bila ne ka video ka d'a kan n ka mission échoué la n bolo. dɔ de ye ne ka video ci e ma o ye jɔn ye wa i terimuso yɛrɛ y'o kɛ. ne terimuso ayi ne terimuso tɛ i tiɲɛ ye i tilali ka ko bɛɛ la sisan i bɛ fɛ ka nkalon da ne yɛrɛ terimuso de la quoi ne terimuso tɛ le problème est que ne ye nin cas camanba de kɛ nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mission ka cɛ ne bolo. mission ka cɛ mission jumɛn tiɲɛna e fɛ k'a fɔ ko nin ye tiɲɛni de ya ne kɔni m'o f'i ye i yɛrɛ ta joona k'an yɛrɛ ta ɲinɛ nin bɛɛ kɔ i y'a faamu ne tɛna se ka nin mission continuer bilen ka d'a kan n yɛrɛ seko tɛ. en fait e ko ne terimuso jumɛn kana n'a fɔ k'i b'i yɛrɛ ɲini ko kala da ne terimuso tɛ si la yan nɔ o ye ne terimuso jumɛn ye Asi ko Asi ayi Asi tɛ ne fa Asi tɛ dɔ wɛrɛ fa Asi tɛ Asi yɛrɛ ka conseil bɛɛ di ne ma ka tugu ne nɔfɛ ka taa Asi tɛ mɔgɔ ye ni mɔgɔ ye. Asi tɛ ayi Asi tɛ dɔ wɛrɛ fa Asi tɛ se ka kɛ hali sogo la ne tɛ dɔw la Asi hali ni ne sogoro la ne tɛ dɔw la ne fa dɔ wɛrɛ fɔ i k'o bila i yɛrɛ k'i ka enquête kɛ an bɛ mun f'i ye i cogo dɔn. an cogo dɔn an ye nin caman de kɛ i ni ɲɔgɔnna caman bala mais e ta c'est différent. comment ça n farikolo ye donc n m'o f'i ye a filɛ ka nin mun kɛ ne yɛrɛ la nin ye ko k'a sa t'a se fila. donc ne ye faamuya e bɛ fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ye Asi ka mɔgɔw de ya an bɛɛ ne fa yɛrɛ tɛ mɔgɔ jɛlen yɛrɛ ye n'i mago bɛ na i bɛ n sɔrɔ yɔrɔ dɔn. Ça va? Ati mun bɛ na? E de ne wuli ka ne jatigɛ mun kɛra? Mun bɛ a ɲɛfɔ? Cɛ in ka ko de don wa? Nana ne ye kuma mɛn tulo la bi I n'a fɔ kuma jumɛn? I tɛ se ka da la hali sugu la Cogo di kan? ni ɲan ka taa wari jugu min ye ne sɔrɔ tan ka ne ka manamana video sɔrɔ cɛ in na an bɛ k'a ɲini yɔrɔ jan Jɔn no? ja Asi de ye nin ci cɛ ma Fatima i bɛ da nin cɛ in da kɔnɔ kuma na. Ni cɛ ye manamana mɔgɔ de ye a bɛ fɛ k'i ni Asi bila ɲɔgɔn na. I t'i ɲɛ yɛlɛ i ka filɛli kɛ.
Nana lamɛn sa cɛ ye kuma fɔ ne ma da la o cɛ y'a fɔ ne ma sɔn cɛ ka kuma ma hali tile kelen mɛ n taara n sigi ka réfléchi ka dɔn k'a fɔ ko kuma in ye tiɲɛ kuma de imagine ne ni Asi fila ye nin video kɛ video kun bɛ ne n'ale fila de bolo wa en plus video kɛra ale de ka téléphone na a ko ne ma k'ale video supprimer mɛ cogo di video bɛ tila ka taa yɛrɛ sɔrɔ cɛ kunna tuguni e bɛ se k'o faamuya cogo di i hakili kɛ ka baara kɛ dɔɔni vraiment ma nɔgɔ an k'a ko conversation kɛ kana na i yɛrɛ furase nin na sa i b'a dɔn ne ye taamadi ne ye han mɛ diɲɛ kɔnɔ n'i kun y'a fɔ ne ko Asi bɛ nin kɛ nin na ne kun tɛ a la ja dɔ bɛ yɛlɛ la i fɛ joli b'a ni jukɔrɔ ka ɲɛsin ma e b'a dɔn ni Asi don wa mɛ Asi de don sa kana nin ko yɛrɛ ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ Asi de don mais o don na an m'a fɔ k'ale video ninnu bɛɛ supprimer de yan an b'a dɔn video in bɔra yɔrɔ min a bɛ se ka kɛ dɔ y'a ka téléphone ta a kɔfɛ a ka wuli kana na i yɛrɛ furase kɛ an ka taga an yala yala dɔɔni dɛ i b'a kalama diɲɛ foyi nege tɛ ne na tuguni e y'a wuli sadaka wuli hali ne ka baara nege tɛ ne na tuguni wuli ne b'a dɔn i tɔɔrɔlen don wuli an ka taga an yala dɔɔni Nana a ka ɲi sa i ka wuli i b'a ni Fati Nana ne tɛ min ba ne ne tɛ bolo mɔgɔ ko baara la tuguni ne ka ɲi sa ne jɛnna mɔgɔya kɔ ne jɛnna adamadenya kɔ ne tigɛra mɔgɔya la bi i fara wuli an ka taga bani mɔgɔya nege tɛ ne na tuguni Fati wuli an ka taga sa ne bɛ se ka n kunkolo kɔrɔ ta ka jɔni lajɛ nin ko in na wuli an ka taga bani i ka na an ka taga wuli an ka taga donc i hakilina na changer o la Nana ne kun kama tɛ fosi kun nege tɛ ne na tuguni awɔ i ka na ne tigɛra mɔgɔya la a ma nɔgɔn adamadenya ma nɔgɔn ne t'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ b'a kɔnɔ mɛ ni ko ma kiliya tɛ da ko la an bɛ Asi yɛrɛ ɲininka kɛ Nara, ça va? Koka. Ne wele a ka di kɔni? Hafsa Ɔn, i b'a kalama Fati bɛ ka kuma dɔ fɔ ne yɛrɛ dabali bannen don bɛ nana Fati mun ne kɛra la? ko ne ma cɛ in kɛ Cɛ jɔn? o donna ni mun ye ɲɔgɔn ye a tun bɛ ka mun ka kuma fɔ an ɲɛna ye Kalabaci kɔrɔ yan. Ɔn, mun ne kɛra? A ye kɔrɔ de kɛ tuguni yan. ko e de ye video in ci ale ma Ne wa? Jɔn ko ten? Fati y'o de fɔ ne ɲɛna k'a y'o de fɔ Cɛ ya? cɛ in Depuis Ala k'an dan tɛ cɛ in dɔn. Ɔ mɛ ne dɔnni Fati dara o la de ya? bon ne kɔni ko k'a kana na da la nka n k'i yɛrɛ ɲininka donc a fɔra ne ko mɔgɔ saba jɛ la ko kelen b'a kunfɛ. Si je comprends bien, i ni Fati bɛ tutu la ɲɔgɔn kɔ donc a bɛ ka nin de fɔ ne ma a bɛ da cɛ in ka kuma na ka ne minɛ o ma. Asi an b'i minɛ o ma sa ne bɛ ka kuma de ɲɛf'i ɲɛna e bɛ ne lamɛn de o. A ye ne minɛ o ma o ni e ye ka ne wele ka ne ɲininka kɔnɔ a ye ne minɛ o ma. Asi ne t'a dɔn video in sera cɛ in kunna cogo min na o. Ne ni Fatimi kun bɛ ka ne ko ne tɛ don a la Fatimi ye ko in kɛ e sababu de kama. E alors? Mɛ video in se cɛ kunna. Donc ne de y'a ci e bɛ fɛ k'o de fɔ. Ne tɛ k'o fɔ dɛ ne bɛ k'e ɲininka de o. Problème t'a la n'o de don ka ban aw ni cɛ aw ni baraji mais ne kun ma sigi ni ne don kelen da kelen ko aw bɛ nin kɛ ne na. Mɔgɔ saba jɛ tɛ yan a fɔra ko kelen b'a kunfɛ ne bɛ taa n ci fɛ. Asi a ka ɲi. Asi tɛ yan. C'est bon. N yɛrɛ yɛrɛ baara ye. I b'a kalama e ye kuma in fɔ ne ɲɛna ye a don ne ye Asi wele ne y'a wele n'an ka ɲɔgɔn ye an nana fɛn Asi de don Nana ne y'o fɛ ɲɛna ko Asi de don sabu ka d'a kan ne bɛ Asi ka ko camanba de kalama wa hali ko ɲuman tɛ
a clan caman ba bɛɛ ko jugu a bɛ mɔgɔw gindo bɔrɔtɔ dɔrɔn de la réseau sanfɛ wa ani mɔgɔ bandi jugu yɛrɛ de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a si ye nin kɛ tan ne dabali banna si ka nin na dɛ salamaleykum waleykum salam asi saba i nana san awɔ i sago ma se sa ne ka malori man di e ya ne malori de ko te kɔnɔ sabula ne bɛ jɔyɔrɔ min na n ka baarakɛyɔrɔ la ne ka baara bɛ ka wari min don ne kunna o ɲɛngoya n'o a siriya de kama e ma ne ka video ta k'a ci mɔgɔw ma k'a diɲɛ réseau sanfɛ yan nka ala sago i sago a tɛna k'i sago ye quoi i y'a faamuya hali n tɛ se i bɛ wuli k'i da kasa kɛ n ma ko mun de bɛ yen mais n da kasa k'i kan ɲɛ mais i ma da kasa ko de kɛ yan mun de bɛ yen i ye mun kɛ o de bɛ yen halisa i ka cɛ in ka kuma de ta k'i min ka cɛ in ka kuma de fɔ min k'o de fɔ donc e dara cɛ in na ne dara cɛ in na a si ne dara cɛ in na a ye nin dabila sa perewu bɛ ne bolo mun b'a to ne bɛ da la k'a fɔ ko e de ye ko in kɛ i ka perewu camanba de bɛ ne bolo wa ne b'a dɔn e de don fana parce que e yɛrɛ jɔlen filɛ nin b'a dɔn i bɛ baara sugu mun na e bɛ mun na e bɛ mun na e bɛ mun baara de la e bɛ ka wari sɔrɔ cogo di e bɛ ka wari sɔrɔ cogo di ne ko ɲanamu ni kurutu a bɛ kɔnɔ k'i kelen ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ dɔrɔn k'i bɛ n'i jɔ mɔgɔ ma k'i b'a don ta bɔ e k'i yɛrɛ filɛ jɔn min asi ne delila ka n ka hɛrɛ kusɛ e ma tile kelen e ma kɔntan asi k'i miiri ne ko n y'a jɛ asi ne hɛrɛ caman kɛ segu sigi la yɛrɛ asi i ka kana yɛrɛ ne ɲɛkɔrɔ Fatima asi sabali ko ye n y'a kɛ n y'a jɛ a tɛ i ma kɔntan o de la fɔ i kana ɲumanya kɛ mɔgɔ ye k'a dépasser foyi tɛ n'a ɲɔgɔn na ko dɔ bɛ yali fɛ ja joli de b'a ɲɛ jukɔrɔ ka ɲɛsin ma e ni ne ta de kɛra o ye bi ko ye ne dun ye ko caman kɛ e de e ye juru caman ta ne bolo est ce que e y'a sara la ni asi ne ma fɔ a ka nin dabila adamaden bɛɛ tɛ mɔgɔ ko kɛ ɲɔgɔn ye ni mɔgɔ sugu lajɛ o de la ka na adamaden kana bɛɛ dɛmɛ quoi walayi kana bɛɛ dɛmɛ mais e tɛ kɛ seriseri ye m'a seriseri ye ne y'a f'i ɲɛna sa i bɛna mɔgɔ ɲɛ juli ka baarakɛyɔrɔ la asi to yan ka taa ko a bɛ bɛn kuma na i bɛna mɔgɔ ɲɛ juli la sa i ka baarakɛyɔrɔ la a si to yan nana kɛ ne tɛ se k'a si to yan a si ka taa sa a si ka taa mɛn a si ye mun fɔ e y'a mɛn a si ka fɛnɛ mun fɔ mɛ a si fɛnɛ y'o kɛ diɲɛ bɛ na bɔ a kalama ko a si de ye nin ko ye e yɛrɛ peresera mɔgɔ ma ye e kun ka to an ma nana e k'a lajɛ sa bɛɛ tɛ mɔgɔ kun kɛ ɲɔgɔn ye a si lajɛ sa ne m'a bila n kunkolo la tile kelen ko a si bɛ sɔn ka nin ko sugu kɛ ne na n bɛ n ka diɲɛ kuma bɛɛ ta k'a fɔ a si ɲɛna kɛrɛ jumɛn bɛ ne ma mun kɛ a si ye ne ye ko kɛ a si hali ne m'a kɛ n yɛrɛ balimaw ye o mɔgɔ sugu de filɛ ka nin ko ninnu ta tuguni k'a kɛ ne la nana i miiri sa a to ten ne b'a dɔn a ma nɔgɔ i sigi faga bɔ ye i bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ninnu bɛ yan n'a m'u ye a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ et puis kuma bɛɛ i b'i minɛ foyi t'i ka ko la mɔgɔw i b'i minɛ ka bila wari bɛ sara i bɛ bila mais n bɛ kangari kelen tɛ ye n'i ma mɔgɔ min d'a ma ko min bɛ bɔ a la e ni ne an b'a ye. tɛ baasi mun ka gɛlɛn o ye e k'i dalakan bato o dɔrɔn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ e k'a tɔ to ne ma et puis i ne bɛ kuma na i bɛ ka sigɛriti de min est ce que dɔgɔ ye ka ne ani faga ni faga b'o c'est normal komi n y'a f'i ye cogo min na mɛ b'a la dɛ ni ninnu ma sɔrɔ a bɛ gɛlɛya i yɛrɛ bolo fana dɛ. chef donc i bɛ n ka signalement kɔnɔ i y'a faamu n y'a faamu ni n signalement d'i ma dɔrɔn kɔrɔ b'a jira c'est ok fɛn fɛn bɛna fɔ i yɛrɛ b'a bɛɛ mɛn problème t'a la n'i ko ten ne kɔni bɛ yan o
E ti taa ga n'a sɔrɔ i ka manamana wɛrɛ don i b'i sigi i tɛ lumière ɲɛ la donc je te jure E k'i dalakan bato dɔrɔn a banna. i ko k'i bɛ signalement di yan problème t'a la ne yɛrɛ bɛ se yan Ok. Ele wele mun la? Mun ne bɛ yen? N bɛ fɛ k'a dɔn kun jumɛn de la e ka mɔgɔ bila ka taa ne nɔfɛ? E bɛ ka ne wele o de la. Ne ka mɔgɔ bila ka taa kun min na e t'o dɔn. E t'o dɔn. Ok. Ne ko mun de bɛ ka e bila nin fɛn ninnu bɛɛ la tan? Jumɛn? E fɛ k'a fɔ ko ne ka baara de ya? I ye nin de y'a la. An bɛ fɛn kɛ mun ka jugu ni ye. N'an ko mɔgɔ min bɛ si i bɛ si, n'an ko mun tɛ si o tɛ si. Awɔ. Hali e ma da la n'i bɛ si su in na dɛ. I b'i sigi i b'a lajɛ. Et puis i ka sisi bɛ ka n tɔɔrɔ. I ko kɛ ɲɔgɔn tɛ ne yɛrɛ. E ni ɲɔgɔnna baden de bɛ ne bolo. Hali ni polisiw y'a minɛ wari u b'an bila hali a tɛ gɛlɛya. Awɔ ne de y'o f'i ɲɛna. Asi. Ne mago bɛ mun na ne y'o sɔrɔ ka ban. E bɛ fɛ ka mun de fɔ? Chef, tu peux venir. voilà ni ne don wa c'est la police Aha. ni ne don wa a banna anw mɛna k'i ɲini dɛ Donc e ye nɛgɛ nin na. anw mɛna k'i ɲini yɛrɛ yɛrɛ de eh tu la fermes Petit jamana. a banna Ne fa i e jɔ bɛ sa. t'i ta tɔ kɛ wo la An ka ɲɔgɔn arranger. arrangement sugu e bolo ko ne ye fasoden sugu dɛ An ka jateminɛ. e bɛ t'i sigi tɔ kɛ wo la An an ka taa jateminɛ. I b'a dɔn i ye tiɲɛ kelen fɔ sabula polisiw yɛrɛ nana a si minɛ surɔ depuis ne yɛrɛ y'i ye don min na i ka tiɲɛ kelen fɔ est-ce que o tɛ nin ya? Parce que ne kun bɛ ka aw bɛɛ de k'a mɔgɔ sugu kelen ye polisiw yɛrɛ nana a si minɛ k'a ka manamana ko ka ca kojugu. N t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ nin ko ninnu na. Mais ne wele kun ye mun ye sisan? Bon ne wele dɔrɔn ka na ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ka i ka bɔ a kalama k'a fɔ ko polisiw ye a si minɛ fana. O yɛrɛ fana de dede ɲɛnafin fana de kun bɛ ne la. Ayo, se ka kɛ. Donc i bɛ fɛ ka continuer ni chantage ye tugun? Ayi non ɲɛnafin de bɛ ne na ni i ye continuer ni chantage ye ne m'o fana f'i ɲɛna dɛ. Ne bɛ dɔ wɛrɛ kelen f'i ye. I k'i ma bɔ ne na dɔrɔn o yɔrɔ de ka ɲi. Ɲɛnafin de bɛ ne na sa. Mimi? Hein? Bon ne bɛ fɛ k'i dɔn de. Ka ne dɔn wa? Ou bien o ma ne ye de.
Bon ne fana m'a fɔ k'i kunkolo wuli fana. Ni bɛ fɛ ni ka ɲɔgɔn dɔn i bɛ nin fɛn ninnu dabila ne kɛrɛfɛ quoi. À partir d'aujourd'hui yɛrɛ ni bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye ni ne wele an ka to ka ɲɔgɔn ye ko ne mago b'i la ne tɛ fɛ ka cigarette ninnu min ne kɛrɛfɛ wa. Problème t'a la. N'a fɔ ne ko ten. K'i kana nin fɛn ninnu min ne kɛrɛfɛ tuguni. Ok.